Maa maa mana Shamsul Biladi sɔrɔ k'a toni i farikolo kan, Ala sɔnna ka e ka san ja. N m'a fɔ dɔwɛrɛ dɛ, mais Shamsul Biladi ka adamaden ka ɲɛnamaya falen, a filɛ nin ye. Kanu de ye fɛn bɛɛ ye. Ka kanu sɔrɔ cɛw, musow, denmisɛnninw, maakɔrɔba, k'i kanu f'i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ne ye kanu sɔrɔ, n ye nafolo sɔrɔ, ne dɔnna, a filɛ nin ye. Yɔrɔ an b'a di mɔgɔw ma, anw yɛrɛ de y'a kɛ fɔlɔ ka nafa sɔrɔ a la. Ni jɔn min ye nin sɔrɔ, Ala bi sɔn i tile kɔnɔ, i b'i ka waati k'a filɛ nin ye. Ashamsu wal kamaru wan nujumu. E bɛ yɔrɔ min na k'i k'a tile, k'i k'a dolo ye, k'i k'a kalo ye, cɛw k'i kanu, musow k'i kanu, faamaw, setigiw, bɛɛ ka k'i fɛ, bɛɛ k'i kanu, i ka diɲɛ sɔrɔ kɛ ka diɲɛ daw yɛlɛ, a filɛ nin ye. Ɔ komi ni maa min ye video tɛmɛnenw lajɛ, an kumana a kan kosɛbɛ, mais kanubaaw y'a jira k'a fɔ hali ni miniti kelen fila don, an ka dakuruɲɛ fila fɔ Shamsul Biladi la, a filɛ. O tuma ni maa min y'a ta, i kɛra cɛ, i kɛra muso ye, i yɔrɔ ka jan, i yɔrɔ ka surun, farajɛ la ni farafinna, a kan ka mumu cogo min na, o bɛ f'i ye. A kan ka matarafa cogo min, a bɛ f'i ye. N'i ye nin sɔrɔ, hali ni man ka foyi foyi ta tuguni, nin kelen b'i bɔ. Ashamsu wal kamaru wan nujumu. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, maa minnu garisigɛ bɛna k'a la, n'a bɛna k'u ma nafa ye, o tuma Ala m'a donna u garisigɛ la. A tɔ kɔni man ca. Anw kɔni t'a fɔ fɛn tɔ man ca ka sɔrɔ caman bɛ yen nɔ, a tɔ man ca, mɔgɔw b'a dɔn, u b'a kalama. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala min bɛ se, Ala k'a kɛ barika ni nafa ye. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu.